Voilà, donc, balma Facebook Jama, assalamu alaikum. Au balma Idriss Martinez connaît pour casser au 3 minutes pour mieux comprendre là. Tal B ka son kura ko simbo, amena o de expliquer en 3 minutes. Tal B, bamanan ko koro kun ye nyama jodi. Nga ebe ka koro e tobe ka ke blakuru de katafe. Tal B ti mérite ndoni. Ni horanya doni tumbe ela. Ni dambe doni tumbe ela. E tumanga fo kebe na ibawan neni fo ka tasi ibawan ka furu koma. Ibawan ayo nyogon faneni ya ka nyogon baneni ayo betuin katika concert katika mariage la. Ayo video ke ka yira Malien tempela an betu ni misi wasara an be kontana. Sidiki tarika mariage la. Donc ini iba kunjara wakati ini sidiki kunjara. Ne Idriss tu a décidé ngomi di interpeller Facebook sans fait. Comme toi tu avais l'air plus mature que les autres. Iku fla wele akaw sigi iku labe nga ni nana muyi à ma grande surprise ibe ka bo ko iba wan ko desera ka muso mara Tal B ire dona furu la sisande muso mara libe ala de bulate che bulu de sino Davido desera ka muso mara yoro yoro ikanga do ko che shitse ki muso mara Davido ni milliard ko do babulu ni soko do babulu ni jati ko do babulu donc muso nata ani muso ka envie olu te kele ibi ka furu kono ala ki ka furu ke furu shima ka ke furu tututu ala kana to donkele anga tlaka itan nyona sekin i yere matukuni ki fene desera ki muso mara iye fen fo ya be contraire ke iko ko mo shite fane banen ke lo ka fitinin ke eni iba wani sidiki yo nyon fane ni aka nyon banen ya ino lo klela ka sekin nyoko matukuni iko jo bren ka dongli da ibekala campagne wakati ko Malien ko boko ka ta voter ibekai. Donc ne bolo ne sidiki ni iba wan mamun don et de kungan ko don en vidéo manu on be ka nyon burja an tume ka exemple ta awde kan ko awye ni ke ka teme yan ko bi awye hakili soro ja an tume fili de kono lala awbe na auto ni na sisan ka nyon clash li keta awbe ta don nyon ka famille la awbe na auto la sisan ka ta don nyon masa wala tukuni ata o siki ka o miri ka fo ko awbe kera musotigu di ko aw shiwe ka korobaya tiendo awbe se ka nyon clash ka basic ka ta ka omsbaru fa parce que aw dairi mebola mais kata du ñogon ga vie privée la ka bon ñogon muso ye ka bon ñogon dew ka bon ñogon fani ñogon bawi a fo o wakati ma temetin sa Tal B il est temps que ika koro ika hakili soro na fra ko gaspi de be bo ka conseil di e ma ke ka famille ko dabla o mundu oni iba ou klekele ma delika ja donc gaspi me dans horonya la ay une vidéo ta ka kolongolon fo Tal B ka inbox ko no ka balma ke Idriss Martinez ko ni po mangandu ko horonya ya je assalamu alaikum.